أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين ne abla o ne ke ko yara o ni ndugure ko mi serga bide tu as plus de souffle que moi Merci. malgré ton âge Merci. enya bala najini no yonda ha Amafo ya. Josi Zedou. ne Biye Jumaye. Sigay. Biye lahoroma donye. Chapa. Ala batu. Ala nyini. Josi Zedou kado ala deli. Doho. Ikado sarakati boa ani dama kashe ala la. Josi Zedou kado dokanga faraka juma dunya fe kosobe. Subhanahu wa ta'ala. Chapa. Dongo do ni yo yinyana ala ka don dalendo. Josi Zedou kado wati ni yo balu. Doho. Allahu ta'ala ka wati dilendo. Fiyan wo fiyan ni ya sama. Doho. Subhanahu wa ta'ala ka fiyan dilendo. Chapa. Josi Zedou ikado anga ala don. Ka ala kusuma anga ala don jon sida anga ala deli fe bele jele bi fara ale ala la ale ala de bi fe bele jele ke ale ala angwale de ma kun faya kun ama yina ala fe subhana wa taala min ye meleke ba keme konondo bi konondo di konondo da jon sida ka do kubla ka barala ka dnye fa bele jele boli ka dnye kulungolo jon sida ka do meleke ba keme konondo bi konondo ni konondo nye ma ye duruye min ye tayru mayu abisu meleke ni mautu meleke min ukama ko jibrila don sudi kado ni meleke che duru nunu nde ngin nga meleke ba keme kono don bi kono don ni aywa nyemai jine don sudi kado du kulo sanve du kulo jukoro kwa jukono sana duguna don sudi kado minun bi boli nyetugu ni nyele che ka jine lamini ala kachila ba keme kono don bi kono don ni kono don duru utaraka kenyemai uko mima abisu jine kibiru jine mutairu jine samaurusu jine trafata ini jine duru Allah eminye chakumba nani nchi duru nandola ikumaka nani jwani shodikado alquran minye tauretai jabu ani lejina jwani shodikado yeni ndi chakumba minuma na labakira Muhammadu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jwani shodikado dangoroba minabi maka adalebe Madina jwani shodikado dinye basegere niye minyi nafe niye mivo ala soni doama ala ko anga shu anga sali joni so do ala re ma fokale ala bishu walma ala bisali wallahi ajabaru nga ala na kamele ke nyuma besole ke kira Muhammadu ya Rasulullah ama nyine ala fe o Muhammadu mi akako koso angani jamana mi ndoga Mali aka Mali suma jon suda akado Mali ani ba manje waleche ma murtile akado anuche kafiru akado anuche ma fala akado anuche janva kebo akado anuche ala asebe edi ala bi wule edi la ala ambe de deli fon warete dukulo safa e ala kilongo keba warete dukulo safa e ala ko abebe damina e alala bilaba e alala ala anga jamana Mali asuma anga jamana de kosuma mimbi jamana kono mimbi jamana koka hakilina be mina de lifiro be mina mim mangene mimbe ko wara nyini ni hakilina nyumando nate e ala toro ala umugo gla ami ake qur'ane kama ake ala yara bunya kama ake Muhammadu Rasulullah la hawla wala quwwata illa billah لا حول ولا قوة إلا بالله يا الله يا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بلي manchade kola chikola nete matini vanye Allah docteur angeneya on nyanda makashila jabaru Allah jabaru on nyanda makashila ami zoli sedu ne ikado alaka kabako tiba atiba nyafiye ngo jine ye jine duruye jine mimbe na kateli junasi sedu ikado na sorola ibi fait de fait shuko ni tukseja che jine be ki tokofo ndai wariye nga wari ka chani malien betaye mbode ko samarusi jine Allah samarusi jine abato yini ndo fiye jone se di kado ni nkefe ni nkefe ndo fana fiye ni yo fara nyanga ka samarusi jine ka toko sebe hie binani ani wolofla ni yo ke ko do jine fo suko ni jo ebo jabi o benabulu nyi kosun odo la ini manja o de bikala o te a
Ayi sabanan bɛ yen. Sabanan bɛ yen i m'o sɛbɛn yan. N t'o f'i ye. N'o tɛ i ɲɛnamangolo dɔn. N y'a lajɛ, n ye karamɔgɔ ka minɛnw lajɛ. O bɛ n kunkolo la, n t'o f'i ye. N ye layi de ye, layi. Allah ani manja. Allah k'o susu ka Allah anw y'an dama kasi la. Est-ce que Malidenw y'u dama kasi la. Allah a se bɛ e. Allah su ko ni dugusɛjɛ k'an mago dilan. Allah an mago dilan. A k'i ka Ala kama. Ami. Bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ. A ye Fatiha minɛ, n karamɔgɔ bɛna duwawu kala. A ye Fatiha minɛ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu. Allahu la sharika la. Ayi kolo gɛlɛya. Allahu la sharika. I kolo gɛlɛya sa. Mali jatɔ don. N ko wari nana de. Wari dira Bɔbɔkɛ Bilen ma. Aluseni Sanu. Ala ka barika don a la. Wari b'a bolo. Ami. Sanu. A ka so bɛ min? Tomiya. Tomiya ka jabi dɛ. Tomiya terroristes bɛ yɔrɔnin min na dɛ. Sanu ka carré bi fara ye de. A yɛrɛ bɛ yan. An bɛ taa nɔfɛ. اللهم صل على سيدنا محمد عبد الله رسوله لا اله الا الله لا اله الا الله لا شريك الحمد لله يا رب العالمين. Daba Tunkara. Naam. Dɔnkili min bɛ maa kɔnɔ o da ka di. Siga t'o la. N bala cogo bɛ di. Joasi Seydou. N bɛ n bolo bɔ ka don. A don. Ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura. O don. Maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Mahamadu Ture. Min ye fanga ɲɛmaa ye. Dɔgɔtɔrɔ Sogɛl ko kala Mayiga. Sogɛl. Joasi Seydou i k'a dɔn kunnafoni cayara. Awɔ. I k'a dɔn min kɔni jɛlen don ni maa bɛ se ka kala turu o kan. I k'a dɔn farigan bɔ a la. Awɔ. Joasi Seydou i k'a dɔn farigan dun. Farigwa ye wajibi ye. Farigwa min n'o fɔra. Joasi Seydou i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔw kɔni y'a ɲini. I k'a dɔn a k'i lafiya bɔ. Joasi Seydou i k'a dɔn lafiyabɔ in de kuma cayara. Mɔɔw ye kuma caman bana mini. I k'a dɔn hasidiya kuma ni juguya kuma. Hali n'o y'a sɔrɔ. Joasi Seydou i k'a dɔn a bɔ premier ministre a man kɛnɛ. Joasi Seydou i k'a dɔn dunufɔ n'o balafɔ kun. O kun tɛ. Dɔ fa don. Dɔ mɔkɛ don. Dɔ cɛ don. Dɔ balima don. Joasi Seydou i k'a dɔn maa kana nisɔndiya ni maa ka degun ye. Sabula bana ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta ye. Dɔgɔtɔrɔ Sogɛl ko kala Mayiga. Kalo 10 ani kɔ. A bi faso baara la i k'a dɔn lafiya bɔda tɛ yen. Su man di tile man di. Kuma taama. Joasi Seydou i k'a dɔn Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. Dɔgɔtɔrɔ Sogɛl ko kala Mayiga a ye baara min kɛ si min b'a la. Joasi Seydou i k'a dɔn wajibi farikolo a bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. Sɛbɛnnikɛla ko min bɛ sen na. I k'a dɔn kuma minnu bara ka fɔ. Dɔw yɛrɛ taara kuma jugu fɔ ko AVC. Joasi Seydou i k'a dɔn Ala m'an kisira. Sɛbɛnnikɛla ko o ye bana ye min bɛ bali ka cu hadamaden kan. O ma ɲi dɛ. Bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa farikolo sɛgɛn a n'a gɛlɛya de ko fɔ. Nka min kɔni jɛlen don. Fama kelen don k'a ye. Joasi Seydou i k'a dɔn fama kelen don k'a ye min kɛ o bɛ sigasɛgɛna don maa caman na. O n'a ta bɛɛ. Joasi Seydou i k'a dɔn ayiwa a kɛrɛfɛmaw minnu yɛrɛ b'a kalama kosɛbɛ olu ko a bɛ lafiya bɔ de la. Lafiya bɔ in kɔni. Joasi Seydou i k'a dɔn o bɛ se ka kɛ kuma koloma ye. Dɔw yɛrɛ ko waati kɛra a na bɔ ka taa Turki min kɔni ye furaw ye. Joasi Seydou i k'a dɔn o ka k'a la. Ni ayiwa premier ministre n'a kɛra k'a fɔ min kɔni ye sɛgɛn bi farikolo la. Jamana baara ti jɔ fiyewu. O tuma an bɛ don min na ko bi maa caman ka hakilina na ani miiriw la gouvernement yɛrɛ sigilen bɛ min kan ni nin den ye don min nin b'o ka baara kɛ. An bɛ don min na ko bi premier ministre ya baara u kɛlen bɛ k'a kalifa ministre de la défense des anciens combattants min ye colonel Sadio Kamara ye. Joasi Seydou i k'a dɔn ale de bara k'a premier ministre ya jɔyɔrɔ fa bi. Sɛbɛnnikɛla ko a ko gouvernement a ko wulikajɔ minnu kɛra kɔsɔ in na ni dunanba dɔ nana jamana kɔnɔ premier ministre ya jɔyɔrɔ a kalifara maa min ma o kɛra ministre ye ayiwa min bɛ sariya kunna. Sabula Sadio Kamara kun di yan ale kun taamana. Joasi Seydou i k'a dɔn fanga bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nin cogo in na. Jamana bɛ jɔ nin cogo in na. Ni nin den ye don min e bɛ jɔ nin jɔyɔrɔ la. Ni nin den e bɛ jɔ o jɔyɔrɔ la. Sɛbɛnnikɛla ko colonel Sadio ayiwa Kamara i k'a dɔn ayiwa ale tun bɛ Moscou jamana na. O de la min ye ministre de la justice ye i k'a dɔn o bilala ale fana nɔ na. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ premier ministre Sogɛl ko kala Mayiga i k'a dɔn denmisɛnnin tɛ. Sabula ayiwa min kɔni ye si ye a kɔrɔbara a janfara. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wulikajɔ caman bɛ yen farikolo tɛ sɔn o ma bilen. Nka a mana tigɛ da o da la kuma jugu minnu bara ka fɔ. Joasi Seydou i k'a dɔn maa ŋaniya jugu dɔw ka hakilina y'o ye. U da bɛ jala la. Hali nin da la nin ka k'a la. U da bɛ jala la. U da bɛ jala de la. Joasi Seydou i k'a dɔn Sogɛl ko kala Mayiga a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min a kɔrɔtɔlen don. I k'a dɔn jamana ka baara ani jamana ka wulikajɔ a bɛ se k'a dafa cogo min na. Sabula a yɛrɛ bɛ to ka muruti mɔɔw bolo. N bɛ
tanga barakayɔrɔ nga min ye somaw ye ni baarakɛɲɔgɔn ni dɔgɔtɔrɔw olu turunen don a kan i tɛ wuli koyi i k'a dɔn nin baara in ye si baara de i mana wuli kuma o kuma i ka baara bɛ ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura yiri saba bɛ yen bɔ gɔlɔbɛ ani jun u k'o saba tɔ bɛ ka d'a ma repos sɛgɛ in b'a farikolo bila sa ale de ka ɲi maakɔrɔ ma kosɛbɛ olu ka ɲi yiri saba ka ɲi dɛ o ka ɲi bɔ gɔlɔbɛ ani jun nin fɛn saba ka ɲi maa ma dɛ o ka ɲi maa ma nka fura min jiri min mana bɔ e da an t'o kɛ diɲɛ na ko mun kɛra ne ye bamananden de ye n bɛ kungo dɔn n b'a dɔn kɛ nka i ye jiri saba min wele filɛ nin ye ninnu ɲaami ɲɔgɔn na u bɛ na ni balawu de ye e m'a dɔn e tere ka jugu e ni politiki maa bɛɛ kelen a ti bin a ti d'a ma ayisa komi tirikita ko kuma b'u da ni bana bi ba basabugu ya an di ka jiri fɛ ne bɛnkɛ filɛ soribilen a bɛ jiri dɔn wala n'a ye daga don premier ministre ye a bɛ wuli k'i jɔ sisan i ye jiri minnu fɔ jiri ɲumanba nka jiri saba ɲaaminen ɲɔgɔn na a bɛ na ni balawu de ye an t'a fɛ i bolo don daba tuma na ne bɛ n tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le fondement Fasiba n'o ye bɛɛ kɔnɛ ye nin y'a ka sɛbɛn ye bɛɛ kɔnɛ ko a ko fɛn min ye sɛbɛn bɛ n ka foroko ma ni yiriw m'a dɔn wa b'a dɔn Mali kununko ani bi Mali kelen tɛ jamanakuntigi n'o ye Miyankaw ka nin den sɛbɛn in ye colonel Asimi Goïta a ye premier ministre bila o ka kunnafoni di min n'a wuli ka jɔ a n'a cɛsiri a dira ministre des affaires étrangères ma ka diɲɛma ladɔnniya Nations Unies Mali taara ta da bɔgɔ jeninen ka Nations Unies ɲɛkɔrɔ Faransi yɛrɛ de welelen bɛ jɔnnasigi la jɔnni tun b'a da la k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ sabula kunun ko Mali faamaw tun bɛ siran Faransi ɲɛ u bolo bɛ yɛrɛ kaba hali an ka ministre des affaires étrangères o min sigilen a n'an ka ambassadeur min sigilen bɛ Faransi o kun ye Faransi tɛgɛli waati la u ka sɔrɔdasiw ka fili dɔ la o nɔbilen la Mali a faamaw donnama kama a ye ministre ci ka taa yafa deli Faransi fɛ avion min dara ni ministre des affaires étrangères ye u ye ambassadeur ka koso ni kasa bɛɛ k'o kɔnɔ u nana fili senu ya a t'a fila wɛrɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko sirande tun bɛ kɛ Faransi ɲɛ maa si ja kun tɛ jɔ Mali faama na min bɛ se ka hali Faransi tɛgɛruma kuma fɔ janko ka t'i jɔ diɲɛ seleke naani bunɛkun kan ka nin ɲɔgɔn ko kumaba fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ɲɔgɔn na tɛ n badenw na o ye tiɲɛ ye nka ɲɔgɔn na tɛ muso wɛrɛ denw na nkalon b'i da fɛn min ye Miyanka kɛ sarama ye colonel Asimi Goïta a ye tabali gosi gon Faransi bɛ wale jugu min na an ka jamana kɔnɔ a ko fu ka siri a danna i ka kuma in jɛngɛnnen don dɛ Miyanka kɛ sarama maa cɛ ka jugu Asimi ya maa cɛ ɲi tɛ dɛ o kelen kɔni non tu le connais pas Dashi ninnu de kɛn bɛ k'a cɛ jugu n'a y'o di don min voilà c'est un charmant garçon bon a ka Dashi in bɔ yen Dashi in kɔni kelen bɛ k'a lahara juguya ko e bɛ fɛ k'a fɔ ko madame la première dame Lala Diallo ko a ye mɔgɔ cɛ jugu choisi wa méfie-toi hein. Non, c'est toi qui le dis. Ne ma muso to afo ya. Madame la première dame Lala Diallo. E o yanga ko duma tiɲɛ. Usnaka Asimi snaka kale dan o ɲɛti. Première dame ya kasi ngo fosi ka da kɛrɛfɛ. Miyanka kɛ cɛjugu. Awo? Nam. Ne m'a fɔ a cɛ ka ɲi ne ko sarama. Nam. Ne fana m'a fɔ a cɛ ka ɲi dɛ. Ayiwa. Sɛbɛnnikɛla ko a ko Miyanka kɛ sarama colonel Asimi Goïta a ye yamaruya di ministre des affaires étrangères ma sɛbɛnnikɛ Mali to a la i k'a ci Nations Unies diɲɛ yɛrɛ fɛrɛba kan ni ka Faransi jalaki sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ministre des affaires étrangères Ablaye Diop ale kɔrɔtɔlen de kɔrɔlen sabula Mali ko yɛrɛ a b'ale dusu la kosɛbɛ a nana sɛbɛnnikɛ sɛbɛnni min n'o bɛnna Faransi yɛrɛ taa don ma don min Faransi y'a kɔ a y'a ka minɛnw cɛ o don kelen bɛ Mali ye plainte don a nɔfɛ Nations Unies na u ko jalaki binnen bɛ Faransi nɔfɛ kabi waati min ni Faransi gɛnna accord de défense farala k'o fili Mali sariyaw sɔsɔli ka Mali dugukolo pan u ko min ma violation siɲɛ 50 Faransi minɛna o de la u bɛ mun nɔfɛ hali bi u b'an yɛrɛbakun de kɔsa o sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen bɔ kɛra kibaruya minnu galama o de ye espionnage k'an bagabaga k'an nasira k'u de fenêtre fɛ k'an ka kunnafoniw salo k'a di juguw ma min bɛ se k'a to olu ka se sɔrɔ an kan ko Faransi y'o walew kɛ kabi fɛn min ye barikani ye ale gɛnni ko kuma o daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o waleya ninnu kɔlɔsira fɛn min ye Mali faamaw fɛ a ko avrikalo tile 20 san 2022 drone dɔ
a ko de pana Mali dugukolo kunna yɔrɔ min bɛ n'o ye gosi ye a bi sɔrɔsiw bagabaga a bi laban ka filmeli kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen o dugusɛjɛ fɛn min kɔni ye Faransi ye u nana maa dɔw kɔni ju don ka bila cɛjɛ kan ka jajugu fili k'a f'u b'o nkalon da Mali la a ko ye sariya sɔsɔ dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Afrikalo tile 21 o dugusɛjɛ patrouille dɔ n'o ye armée ka patrouille ye o taatɔ u ka convoi la gosi Faransi ka avion belebeleba dɔ ye ko min ma Mirage 2000 u y'o pa Mali sɔrɔsiw kunna o bi to ka fiɲɛ tigɛ vun ka Mali sɔrɔsiw jatigɛ k'i fiɲɛ ka da u kan a k'o ye sariya sɔsɔ dɔ ye sabu o wulila ka pan Mali sɔrɔsiw kunna Mali ma jan n'a ye yamariya t'u bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen Afrikalo tile 15 fɛn min ye Mali ka avion belebeleba min bi sɔrɔsiw ta o ko min ma Casa 295 armée de l'air ta don o wulilen k'a fɔ a bɛ minɛnw da ka taa yɔrɔ dɔ la gaja fɛn min ye Faransi ye Barkhane sina ka avion dɔ wuli ten ka sin ka n'o ɲɛkɔrɔma tigɛ ten fiyewu ka tila k'a munumunu tugun fiyewu k'o lamunumunu maaw b'a kɔnɔ sɔrɔsiw b'a kɔnɔ i y'a ye n tɛ dalakɔrɔbɔli yɛrɛ wa awɔ ayi ni ye ka avion bolila de ja tigɛ cɛ ma fɛrɛ minɛ yan fɛrɛ bɛ avion na ne kun ne bɛ fɛrɛ minɛ Seku ka yɛrɛ de fɛrɛ bɛ avion na Ala gazi de bɛ avion na le gaz bon dala sa n'a ye fɛrɛ dasha la poussière bɛ wuli sanfɛ awɔ kɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛra Mali y'i bolo kuru o la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ avion in kun bɛ Mali bolo sɔrɔsiw b'a kɔnɔ ani taji ani kɛlɛkɛminɛnw u bi taa jigin yɔrɔ dɔ la u bi wuli u bi taa yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔsiw ravitailler a ko hali radio min ni avion bi kuma u ni ɲɔgɔn cɛ o la fɛn min ye Faransi ka avion ye u y'u ka radio fa Mali avion kuman'u fɛ ka dɛsɛ a ye bɔ an ɲɛ u ma kuma sɛbɛnnikɛla ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Utukalo tile 6 san 2022 Barkhane ko a ko fɛn min ye dugu min bɛ n'o bɛ Gundam n'o ye Talata ye k'olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa terrorisiw bunde i kɔrɔ ha Utukalo tile 6 Faransi gwɛnnen kɔfɛ o bɛ se ka kɛ cogo di u ka maa lamɔnenw don sɛbɛnnikɛla ko ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ kɛra Mali faamaw ma ɲininka a ko tuma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a ta Utukalo tile 6 la ka taa bila tile 7 la 3h30 waati Faransi hélicoptère dɔ bɛ yen kungokolo dɔ bɛ yen u ko min ma Urgis kungokolo a nana maa dɔw jigin kungokolo kɔnɔ fɛn min ye minɛn dɔw ye k'o jigin yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Lernet ani Aratɛmu ye o kungokolo kɔnɔna na Gundam Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na fɛn min ye Mali patrouille ye olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'a ye Bamaji juguba fila bɛ yen u ko min ma Ibrahima Baba o ye Abu Taha ka maa kolo gɛlɛn ye Emir de Tɔnbɔkutu u y'o ta ka o maa fila ta ka taa n'o yɔrɔ dɔ la maa kɔni ma taa fan dɔw la Utukalo tile 8 kilo 37 T-Siti kɛlɛ kɔfɛ renfortba de nana ka na fɛn min ye terrorisiw ye ka n'u dɛmɛ avion belebeleba min bɛ o ko min ma Chinook o nana jigin T-Siti kɛrɛfɛ Gɔjɔn Surasi ni mercenaires camanba de b'a kɔnɔ ka fara terrorisiw kan ni ka T-Siti k'a bunde Mali armée wɔr'o fɛnɛ kalama sɛbɛnnikɛla ko a ko nin n'a ɲɔgɔnnaw ko camanba de bi kɛ Faransi fɛ o tuma Nations Unies maaw k'a da u ɲɛkɔrɔ Faransi ye nin de kɛ Nations Unies ɲɛmaaya bɛ Chinois de bolo an bɛ don min na i ko bi Mali jigi dalen bɛ Chine ni Russie kan Faransi ye wale min kɛ hali n'a y'a sɔrɔ Conseil de sécurité membre permanent don n'o ye jɔyɔrɔbatigi a ka wele sariya minnu sɔsɔra n'o ye Nations Unies sariyaw ye u ko min ma résolution 3314 charte des Nations Unies min dara 1974 o ka lajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen jamana o jamana ni ɲɔgɔn na kɛr'i la i bɛ se k'i yɛrɛ défend k'o de ma légitime défense ko ka kangari da Faransi ye Asimi ko n'a ye Faransi avion ye zeni a b'a lajigin fura tɛ min na o y'o de ye o ale b'o de kɛ u ka drone o avion n'a panna an ka jamana kunna k'a sɔn a ɲɔɲɔ n'o kɛra o tɛna guerre wuli an fɛ yan Russie bɛ yen o Poutine bɛ yen an ko sɛbɛnnen don Poutine na Faransi bɛ Poutine dɔn diɲɛ bɛɛ ye o b'a dɔn Nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔni sigilen bɛ ka Nations Unies lajɛ an bɛ don min na ko bi Asimi Kali k'a don Faransi avion o avion ni lɛtiri kɔfɛ n'u panna Mali territoire kan avion de chasse kura minnu nana n'o ye L39 ye ani MiG 25 Sukhoi 25 a b'u ci u nɔfɛ payi
kojugu ti ba dugu la ganzan goyi nam kunnafoni bila nin ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ bɛɛ kɔnɛ ale de y'a sɛbɛn Josi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka malilanden pana Josi Seydou k'a dɔn cɛkisɛya mana maa min bila boli la ni m'i jɔ k'i kɔfilɛ a laban kɛra fugariya ye min ye Abulayi Jara nin y'a ka fasiri ye Josi Seydou k'a dɔn ayiwa maa ti jɛ ka koya bɛɛ ye min ye wulikajɔ ni ayiwa jateminɛ ye Usumani Sonko i k'a dɔn kɛlɛ tɛgɛrɛ don Senegalikaw fɛ yen wara daba ngana don Josi Seydou a ko min ye Mali ka ni bamanja wale nye nin ka nga gila k'a ba yɔrɔnin kelen nin kɛra ka da Senegalikaw ka masakɛ Macky Sall o ye nani min kɛ a ko hatɛ maa tɛ se fɛn min na ka n'i kɔ a da la Macky Sall i k'a dɔn a nana dumuni tilefana kelen dun Mali la ka segin kuma minnu bɔra a da a ko Mali kana sɔn abada daka sunɔgɔ walima nin kuma ninnu ka hakili lasuya Assimi Goïta a ye baara min daminɛ farafinna ni ka farafindenw ɲɛ yɛlɛ a ye wulikajɔ min daminɛ farafinna ni ka farafinadenw ja gɛlɛya Assimi Goïta i k'a dɔn olu dalen don a la bi u dalen don a la sini sabula min ɲɛ caman jɛ fanga ye o daminɛ furadama ka n'a bila bi la Assimi Goïta y'i kale k'a siɲɛ fɔn la a bala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka taa sɛbɛkɔrɔgun o de y'a to olu yɛrɛ dalen don a la kabini bi tɛ a ko yalima i m'a ye masakɛ wɛrɛw bɛna bi awa ni ka na dɔnkili da ye ni ka a tulokɔrɔ dumanw fɔ a min ye ale Usumani Sonko ye a ko ale diginnen don a la ale dalen don a la ko Ala ka maafa Mali kɛlɛ in kan ka ban n'ale kɔni ye fanga sɔrɔ don o don o timɛ koyi san fila ɲinan kɔfɛ ale bɛna kɛ Senegali président ye Josi Seydou k'a dɔn Senegali sɔrɔdasi o sɔrɔdasi bɛ yen a b'a bɛɛ cɛ ka na Mali dɛmɛ i k'a dɔn terroriste ko ka ban a ko kuma min ye Assimi Goïta ye a b'a fɔ a ye a k'i janto a yɛrɛ la i k'a dɔn maa minnu bɛ taa ka segin la Mali kɔnɔ Josi Seydou k'a dɔn ayiwa maa kalalamaw tɛ u b'a ka kuma minnu fɔ nin bɛɛ lajɛlen Malidenw ka se ka da ka sunna a ko k'i bɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ Mali ni Senegali den ye fa kelen ba kelen ye a ko sabula wulikajɔ ni jateminɛw na Mande bɛnkan minnu kɛra Mande Josi Seydou o kelen de kɛra Senegali jamana na cɛ min n'u k'a ma ko Corno Sulemani Bal i k'a dɔn o ye Futaga Futaga kɛ min ye kɛlɛ kɛ ni diinɛ ye ka adamaden damakɛɲɛ ni ka maanifin bila kunkelenna kelen na a ko ale Corno Sulemani Bal o tɔgɔ bɛ tariku la cogo min Senegal i k'a dɔn Mali fana b'o cogo kelen la a ko Futaga Torodo fila Josi Seydou k'a dɔn kabini bi tɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan Mali ani Senegali k'a kɛ jamana kelen ye sabula wulikajɔw ni jateminɛw na an bɛ kan kelen fɔ an bɛ dumuni kelen kɛ Josi Seydou k'a dɔn taa fɔ ye kelen ye min ye nin dankɔrɔba in ye a ye Mali tanu a ye Assimi Goïta tanu a ye Mali faamaw sɛbɛkɔrɔ tanu Josi Seydou k'a dɔn don kelen da kelen olu ma tigɛ Mali la olu dalen don a la k'a fɔ min dabɔlen filɛ Assimi fɛ wa a b'a laban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la i jɔ dɔɔni nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Nam misitigiw bɛ ɲɔgɔn fana ni dura ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la pioche pasiriba n'o ye BDW ye nin ye ale ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye syndicats an'u ka ministre ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ wulilen bɛ k'a jɔ UNTM a kalikan don fɔ ministre n'o ye Awa Polu Jalo ye a k'a gɛn k'a sen bɔ ministeriya la sabula baara min bolo dalen bɛ Yakuba Katile fɛ politiki kɛlɛ don ani syndicat kɛlɛ ɲaaminen don ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko décret dɔw tara ministre fɛ ko sababuya kɛ syndicat dɔw bɛ yen n'o ye sanfɛ kalanso syndicats ye olu ka revendication dɔw min ni jamana ko a bɛna waleya sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye décision ye a nana bala k'a sababuya kɛ embargo ye fɛn min ye CNT ye ale yɛrɛ nan'i da don kuma in na jɛkulu kuraw ni wulikajɔ minnu kan ka kɛ min bɛ se k'a to budget kura ka basigi maa ninnu ka ko bɛ se ka ta bala cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o décret min n'o taara ministre fɛ o décret in kɔni ma bɛn UNTM ma sabula ale ko politiki baara de ye nin ye sabula primature n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye o ka chef de directeur de cabinet k'o ye lettre ci
ministre ma k'a fɔ a ka maa ninnu da teliyala baara la Yakuba Katile ko politique maaw do wa premier ministre nagakɔrɔmaw do o tuma ale bɛ wuli ka jɔn min ɲini maa ninnu dacogo sariya sɔsɔba de b'a la sabula a fɔra n'i bɛ ta jamana ka fonction publique la fo a k'a sɔrɔ e ye jamana ka baarakɛla ye min ye contractuel ye jamana b'i sara maa minnu dara k'u bila baara in na u tun bɛ sara cakɛda minnu fɛ jamana cakɛdaw do nka jamana wagande tun t'u sara budget autonome n'o ye cakɛdaw yɛrɛ budget ye o de tun b'u sara o tuma u don ni fonction publique la o man kan sɛbɛnnikɛla ko o lettre min n'o cira fɛn min ye Yakuba Katile fɛ ministre fana y'o jaabi k'a fɔ fɛn min ye kalansira a b'o di Yakuba Katile ma kun ni kun min y'a bila la majɛ ani fili minnu bɛ Yakuba Katile ka lettre kɔnɔ ni k'o ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre kɛlen k'o kɛ Yakuba Katile kɛlɛ nege bɛ maa min na kɔrɔlen o jango n'i y'o ta o kɔli ma a laban na ka lettre kura kɛ tuguni k'o ci ministre ma sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye lettres ka kɛlɛ o de bɛ sen na sunesibu yɛrɛ ye lettre kɛ k'o ci maa minnu bɛ n'olu bɛ bɔ ENA la nouvelle ENA o kalanden minnu bɛ ni olu da bɛ kuma in fana na olu ye lettre ci bɔlɔlɔ sanfɛla bɛɛ kɛ mɛ lettre an bɛ don min na ko bi ko in gɛlɛyalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga la wele n'ala ma ja kɛ UNTM tɔɔrɔlen don gouvernement sigi cogo la premier ministre ye baara min kɛ k'a nagakɔrɔmaw sigi k'a ka syndicat olu sorona don k'u bɔra a la ni ka UNTM syndicat ɲɛbɔ fɛn bɛɛ la o kɔni dimiba de bɛ Yakuba Katile la hali CNT a fɔra maa 26 kura min fara a kan a fɔra UNTM ka maa diw k'u t'a fɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi u diminen bɛ fɔ ka taa fɔ k'a to ten n'ala ma ja kɛ u bɛna grève kura kɛ u ye min ɲɔgɔnna kɛ Mokhtar Wane na dɛ u b'o ɲɔgɔnna de kɛ nin gouvernement in na. U ka sabali. On s'en fout. On s'en fout de qui? On s'en fout de gouvernement. Syndicat oui. Baarakɛlaw ka droit. Tu t'en fous de Assimi Goïta? Assimi n'est pas le gouvernement, il est le président de la République. Et alors le gouvernement c'est quoi? C'est l'État, c'est le gouvernement. Le gouvernement, c'est l'État. L'État, c'est le président de la République inclus. Non. Mais tu n'as pas fait des leçons d'éducation civique. Ah, ok. Les institutions de la République et tout donc. Le président de la République. Le gouvernement. L'Assemblée nationale. Hali ni Sénégalaw ye grève kɛ u ka cikɛyɔrɔ la a ti digi Assimi na Assimi den de y'an bɛɛ ye o ale de y'an bɛɛ fa ye alors donc a dun da t'o ta la cɛ bɛ nin wuli ka jɔ in na hali bi aw b'a sɔn ko grève cɛ dɔ i tɛ Assimi fɛ ko ye filankafo an bɛ Assimi bɛ Faransi ko kɛlɛ la anw bɛ droit ko kɛlɛ de la kelenw tɛ sa faut pas mélanger les choux et les chats nin ye droit ko kɛlɛ de ye o ni Faransi ko kɛlɛ ye kelen ye wa et vous voulez marcher ayi an tɛ marché de grève illimitée. Merci. An bɛ Mali baarakɛyɔrɔ bɛɛ datugu. K'a bɛɛ paralyser an bɛɛ b'an da so. O ka kɛ. Fo ni arrêté ninnu ka annuler de. Maa 16 min dara. Illégalement fo a ka supprimer. N'a ma kɛ ministre ka démissionner. Wala gouvernement ka ci. A kuma aw bɛ ko wɛrɛ nɔfɛ. An ka droit c'est le syndicalisme. C'est le syndicalisme. Oui. Min dara terrorisme kan. Kɛlɛ tɛgɛrɛ. A y'o ye o. Donc nous sommes des terroristes maintenant, des syndicalistes. C'est pas ce tu nous traites de terroristes? Non, c'est pas ce que Yakuba Katile, c'est égal, il global là-dedans. Mon secrétaire général, tu entends d'abord? Ça, c'est des propos subversifs. Yakuba Katile, c'est mon ami. Nga Tchedou. Ika Tchedou. Voilà. Mais tu ne le défends pas sous ses coups. Mais, Djamana Bioromi. Almaso Yoroma Folon. Mais ne faites pas des arrêtés comme ça. D'accord, merci. Aya annulé Dorama Faranyana. D'accord, ok. Aya annulé, Bigi Miya signé. Ministre Miya signé. Aka annulé. Utukala il est dilé Nama. Bah, c'était. Nama annulé. Septembre, Amita grève là. Fallait affilier. La Haula. La Harakote. Est-ce que. Ah bon? Johnny Sedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'empire Johnny Sedou maa tɛ se fɛn min na ka n'i bila kɛnɛ kan Johnny Sedou k'a dɔn Mali sɛnɛ dajira sɛnɛkɛlaw dajira sɛnɛfɛnw yɛrɛ dajira Johnny Sedou k'a dɔn Ala ni kodɔnbaliya ani Ala ni jateminɛya n'i y'o bɛɛ lajɛlen dɔn e dun ye CMDT ɲɛmaa ye n'an ko damɛlɛ i k'a dɔn a yɛrɛ ka kuma purukotelenw a filɛ k'i yɛrɛ minɛ Johnny Sedou k'a dɔn nin zamiya ba in ɲinan sa tabarikala jibara kana cogo min n'a fɔr'o cogo la Mali b'a fɔ ko alhamdulillah Johnny Sedou i k'a dɔn min ka nɔgɔ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye o de ye nɔgɔ tali ye ni ka taa di sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛlaw i k'a dɔn fɔr'u jigi kɔ Johnny Sedou i k'a dɔn engrais sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲinan san engrais ko kɔni kɛra balawu de ye nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o tuma jɔnni de bɛ kan ka nagɔta k'o diyagoya cogo sɛnɛkɛlaw kunna Assimi Goïta de don wa Johnny Sedou i k'a dɔn a bɛ taa ni président min cogo dɔn a bɛna tɔgɔ tiɲɛba sɔrɔ
ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko CMDT a directeur n'o yɛrɛ da y'a fɔ diɲɛmaa ɲɛna k'a fɔ engrais fankelen sera sɛnɛkɛyɔrɔw la a tɔ an bara k'an dɛmɛ samiya yɛrɛ bi ni ka ban tuma min Jɔnni Seydou i k'a dɔn nin ye nin fɔ waati ye wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i k'a don kɔrɔsɛnɛnaw olu détail bɔnɛ ye sabula 100 o 447 Jɔnni Seydou i k'a dɔn n'o sera kɔrɔsɛnɛna ma ka ban o san tiɲɛnen sɛbɛnnikɛla ko samiyaji bi yɔrɔ min Jɔnni Seydou i k'a dɔn an t'o kumana a ko yɛrɛ kɔrɔsɛnɛna dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ye Ala minɛ sa ka kɔɔri turulen kura k'a sama k'a bɔn k'a fili ni ka taa ɲɔ sɛnɛ a nɔ na nin bɛɛ lajɛlen nango danbɛlɛ nɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ka jɔnni jateminɛ Jɔnni Seydou i k'a dɔn ko min ma lure i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi Jɔnni Seydou kabini mois de juin kalo salen na ire kun kan ka s'a seyɔrɔ la Jɔnni Seydou n'a fɔra hali bi n'a ka bɔ o de b'a ka doni ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ la samiya bannen kɔfɛ a ko yalima mun dora Jɔnni Seydou a ko an bɛ don min na ko bi min ye foro kɔnɔnaw ye dusu kasi makari ko Jɔnni Seydou k'a dɔn nkalon ni namara bi ne ka Mali sɛnɛkɛlaw fa namara de bi k'u fa wari kasabe min bɔra nin ko in na n'o dagosi fɔra i ye i ja bɛ tigɛ o tuma nango jigi dalen don mun kan minisiri min n'a bɛ sɛnɛ kunna minisiri tilennen minisiri min n'a bɛ wuli ka jɔ kɛ Modibo Keyita ka taa se i k'a dɔn président de la république yɛrɛ ma Assimi Goïta Jɔnni Seydou i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tilennen don nango bara ka nin ko in kɛ u sigilen ɲɛna u m'a gɛn u m'a da maafa gine la k'a kantigɛ Jɔnni Seydou i k'a dɔn a kɛra baara ye kabako a y'u siri de koyi nango siya jumɛn dɔ de nango tɛ ne y'a dɔn de Danbɛlɛ kɔni ni mianga manjanw mianga do Assimi ka mɔgɔ do n'a ma kɛ mianga ale mianga fin de Assimi mianga ble a ye Assimi siri n'a ye Assimi siri siri juguba ye Assimi minɛ nin ye dɛ ni Assimi ma wuli n'a ma wuli ka jɔ kɛ nanganko la a ye Assimi siri ka Choguel siri ka Modibo Keyita siri bon nin ye kojugu de ye ça va pas du tout Jɔnni Seydou wallahi ça va pas du tout ka kɔɔri dan k'a sama k'a bɔ k'a fili ma engrais sɔrɔ jamana kɔnɔ engrais dun bi yan k'a sababu kɛ natabaya ni wariko damanda ye o tigi k'an ka balo nango doit exister encore dans ce pays mais Mali kura ko in na n'u m'a lajɛ u bɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ a kɛ dɔɔni c'est ton homologue qui ça nango kɛ c'est-à-dire mon homologue comment ne ye directeur de ye ayi non ne homologue do jumɛn na Maliden tɛ yan non ça c'est pas une raison i b'a kun de fɔ i sera na kuma de ɲɛ ayi ma tara kuma ye a nɛmɛ Maliden do komi e ni ne mais j'ai pas dit mais n'i ye Maliden ye mais n'i tɛ se tu quittes c'est très simple il y a tellement de cadres dans ce pays nango yɛrɛ taa ka sagi c'est ministre des directeurs ministre directeur mais qu'est-ce que ça veut il y a pas d'autres cadres mais non mais soyons sérieux mais il était compétent hein mais il m'a fɔ il était tu ne bi n'a tɛ se on l'enlève c'est simple ne jigi warula o ne kun da m'a la cogo min na n b'aw ɲɛna ko anw da ye ko wɛrɛ de ye n bɛ ko in ɲɛdɔn de koyi i y'a fɔ koyi sɛnɛkɛlaw bɛ ne wele de u bɛ n wele Ala diɲɛ don o don da wa engrais t'i ye ɲɛ la i mana min ye o bɔrɔ 7,000 8,000 mais alors où est-ce qu'on va sɛnɛkɛla bɛ se k'o san cogo jumɛn na k'a ka dumuni kɛ k'a ka balo sɔrɔ justement kɔngɔ bɛ don jamana kɔnɔ ɲinan ko in bɛɛ bɛ sɛnɛkɛla ko de la wa kɔngɔ bɛ don jamana kɔnɔ dɛ sɔrɔsiw ye marifa ci wo wari sɔrɔla wo juruw sarala wo journaliste Seydou ni kɔngɔ donna jamana kɔnɔ Ala m'an kisira insécurité bɛ juguya insécurité de bɛ juguya ni fɛn bɛɛ et les gens minnu y'o jubaju ye olu bɛ se ka to yen cogo di nango doit rester ministre et directeur de la CMDT une minute il y a quelque chose c'est pas normal mais c'est pas normal soit il est en complicité avec ani faamaw de bɛ complicité la an bɛ mun fɔ comment cela peut être possible dans ce pays nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ empire kɔnɔ a ka bi bɔli la dɔgɔtɔrɔ ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le providentiel Pasiriba n'o ye Cléopas Thiénou ye nin y'a ka sɛbɛn ye Cléopas Thiénou ko banques bi bɔ ɲɔgɔn fɛ nka banques tɛ kelen ye i kulo ma jɔ banque dɔ bɛ n'i mago jɔra banque in na i mago ale de bi sa u ko ale ma BIM SA kana taa ye dɛ subhanalahi banque tɛ BIM SA ye dɛ BIM min f'i ye musow ka parni u ka taratani ka fisa n'a ye ne de b'o f'i ye koyi Aïssata fana fa bi Aïssata jumɛn nam
Sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye BIMSA ye u donnen bɛ banki ko la nka u dɛsɛlen bɛ don o don dɔ de bɛ fara u ka dɛsɛ kan yan ko waati laban in na u kɛlen bɛ ka distributeur automatique minnu sigi ko min ma guichet automatique sabanikala ko a ko maa o maa n'i ka carte don a da k'i ka kɔdi don i t'a fila n'i cɛtigɛ fɛn min kɔni y'i ka compte ye machine wala n t'a dɔn fɛn min kɔni ye burutɛriw de ye olu de kɔni bɛ banki de kɔnɔ an t'a si dɔn i ka nafolo bɛ sin ka hako ten ka taa n'a ye awɔ sabanikala ko a ko maa caman de ye kule k'a bɔ BIMSA la k'o sababuya kɛ n'u y'u ka carte prépayée n'u y'a don guichet automatique la i bi bouton digi k'a digi wari tina papier tɛ bɔ fɛn tɛ f'i ye n'i salayara n'i ka carte ye retiré e ta fila ni cɛtigɛ i kɔ donnen kɔfɛ machine kɔni an t'a dɔn maa min sigi bɛ machine kunna ale bɛ se ka dɔɔnin kɔfi i ka wari la ten ka to o bila a kun. Machine kɛra so ye sabanikala ko a ko guichet automatique u ko min ma gabu maa caman de bɛ yen n'u taara u ka compte lajɛ u b'a fɔ u bɛ chèque kɛ wala u yɛrɛ bɛ taa wari ta caisse la u bɛ taa sɔrɔ ko wari tɛ han e ye nin wari in da nin don ye nin da nin heure in na ye nin da nin don ye nin da nin heure in na o y'a sɔrɔ i ma dɔrɔmɛ kelen ta machine de bɛ wari ta e place la. mais non o ɲɛ kan ka ɲini nam sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye client caman ye olu y'u sen bɔ BIMSA la pewu k'o sababuya kɛ u ye tɔɔrɔ min sɔrɔ nin guichet ninnu na n'i taara n'u m'a fɔ réseau tɛ n'i ye a digi i bɛ filɛ min na i ka carte machine b'a kunu de munɔgun i tɛgɛ t'i da kan bilen o dugusɛjɛ i bɛna sɔrɔ wari caman da i ka compte kɔnɔna na sabanikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali waati fitinin min bɛ kɛ walasa k'o ko ɲɛnabɔ n'i taara banki la u b'a f'i ye k'i ka na da 3 semaines dɔgɔkun 3 i wari ko mago jɔlen don. Allah ça va pas la BIM, ça va pas du tout. sabanikala ko a ko min bɛ dɔ fara maaw ka dusukasi kan maa minnu bɛ yen n'olu b'a ko ɲɛnabɔ n'i nana o tile 15 mana d'i ma n'i nana u b'i bila ka taa yen fɛ k'i bila ka segin yen fɛ i bɛ tile kuru kara de ba taa ni ka segin na papier signew ni taa ni kana la i sigi yan gɔnɔ yan fɛ foyi t'i ɲɛnabɔ banki datugu kuma mana se u b'a fɔ i ka taa kana sini. I halala. Nam. sabanikala ko a ko ni ɲɛma ɲini BIMSA la u bɛna banki ko nege bɔ jamanadenw na jamana min ni a den sirannen bɛ banki ko ɲɛ sabula bankarisation maa min donnen bɛ banki la kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 15 damadon a bɛɛ lajɛlen sirannen bɛ banki ye k'o sababu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ye sabanikala ko technologie kura n'o ye digitalisation ye o don ni banki la a ka ɲi nka taabolo min bɛ BIMSA la ni furama ɲin'o la o bɛna a nege bɔ maaw la sabanikala ko a ko maa dɔw yɛrɛ bɛ minnu kɔni diminen bɛɛ bi olu ko complice bi sɔrɔ nin ko in na banki kɔnɔna na wa wulikajɔ de kan ka kɛ hali n'i ko k'i bɛ juru ɲini BIMSA la fɛn min ye gɛlɛyaba ye o de b'a la nin n'a ɲɔgɔnna kow de b'a jukɔrɔ sabanikala ko an bɛ don min na ko bi jamanadenw sirannen bɛ minnu ka wari balannen bɛ BIMSA la tɔgɔ duman min b'a la tɔgɔ duman in ye kɔrɔlen ye an bɛ don min na ko bi banki basigilen tɛ tuguni problème filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le providentiel kɔnɔ Cleopas Cenu ale de y'a fasiri banki ko da ye BDM ye BDM banki ko da ye a banna ye o BDM dɔrɔn BDM mina nin ye o après quelle Banque Atlantique non vient en 4e 5e position deuxième position oui deuxième position oui Bank of Africa non oui ça c'est 4e ça c'est selon toi ou bien selon les statistiques de l'APBF Sénégalais ka banki voilà Musa Alassane bi yɔrɔ min ye ne don Sénégalais ka banki ye banki ka Mari bɛ yɔrɔ min ye ne don Sénégalais ka banki ka voilà BNDA Bank of Africa ka ɲi 3 a tɔgɔ de Banque Atlantique ka ɲi 4 e ɲinɛna joni BMS Babali Baga banki ye ɲinɛna quoi Babali ba bole kabini don min fo bi e ko BMS bɛ banki yala bilen de n ko lafiya ko état de BMS la mais je ne sais pas c'est un cadre compétent non la BMS tɔgɔ duman d'u ko bi han ça va pas c'est une banque qui se cherche aujourd'hui non mais je te dis n ko lafiya de bɛ yen Babali Baga kalanden de bɛ yen lafiya ko état lafiya n'i ma kɛ karamɔgɔ yɛrɛ kun ni karamɔgɔ bɛ cogo n'i ma kɛ ten tu as tout raté la BMS ça va pas hein ale ye tubabu ye dɛ ale ye tubabu ye ko sɛn na wari min dara k'a di BMS ma a ka ca miliyari 40 ni kɔ ye k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ a kuma ma bɔ n b'a kalama o non ça va pas hein an ka tiɲɛ fɔ n bɛ gulo de f'i ye je connais
o tuma Babaliba taale ko tiɲɛna u tɛ ci bila Filafin ma Filafin ye joni Futa Fila Babaliba o Babaliba ye filajɛ filajɛ ni Babaliba bangi o tuma kabini biro den saba don bada la kana bangi yiriwa ka yɛlɛma n'a ye asi kɔnɔ fo ka n'a damata so jɔ a ye c'est Babaliba a bɛ Côte d'Ivoire kɔrɔ yan k'a ka avion ta ka na a kana bangi redresser an bɛ kuma procureur fɛ sa o kɔni o bɛ ɲɛ n'o tɛ ça va pas hein ayi an bɛ kuma procureur fɛ jamana ko de don raison d'état an bɛ Jakite i jɔ n ka te ko i ma premier min o ka kɛ e b'a ka Zara de min yan Zara min ne bɛ ko i ma min Daba Tunkara Naam Kasiya bɛ banaw furakɛ Yakuba fɛ Dankɔrɔba fɛnɛ ale bɛ wuli ka jɔ la joni fɛn min ye Zomba Kulew ye ani jamana janfabaw Laasana Tamba commandant Laasana Tamba commandant de groupement il n'est plus combattant il est commandant de groupement gendarme je suis au garde à vous repos merci Ibolado Mbiboli sɛbɛn min n'u k'a ma la pioche journaliste du k'a dɔn a bɔ wuli ka jɔ ni jateminɛ bolo kan jamana bɛ danga min na journaliste du fɛn minnu man ka kɛ n'o yera o bi fɔ journaliste du k'a dɔn carte d'identité bugunatigɛ sɛbɛn ye i k'a dɔn jamana man ka dɛsɛ k'a di a ka jamana denw ma k'u y'u ni k'a y'a dalen don duguba kɔnɔna fara burusi kɔnɔna kan ka da mun kan journaliste du k'a dɔn jamana bi gɛlɛya bala n'a fɔra bamanjuw bɛ munumunu salo la an jɛ journaliste du k'a dɔn fɛn min b'an bɔ ɲɔgɔn na taamasiraw ani bɔdaw la o ye Mali ka carte d'identité nationale min ye policiers ye commissariat de police brigade territoriale poste de contrôle journaliste du an bɛ donni min na ko bi carte d'identité de bannen don pelengete ka sɔrɔ dalu t'u bolo sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye walanbila maa kɛ journaliste du k'a dɔn denmisɛnw ka ɲɔgɔn da concours ani fonction publique baaraw journaliste du k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de bi sen na taa n'a ye nin bɛɛ lajɛlen de bi sen na hali n'a sɔrɔla kura tigɛlen don dibi donnen don journaliste du k'a dɔn fɛn dɔ min dɔnnen don na yelen minɛ journaliste du k'a dɔn ayiwa carte d'identité dɛsɛ kɔni ye gɛlɛyaba de ye sɛbɛnnikɛla ko ka da mun kan an bɛ donni minɛ ko bi journaliste du k'a dɔn Mali kɔnɔ maa se ka sigi n'a ye k'a fɔ carte d'identité bɛ se ka ban sabula ayiwa minnu b'a ka concours kɛ minnu b'a ka taa lɔkɔliso wɛrɛw la minnu b'a fɛ ka taa dugu wɛrɛw la duguba kɔnɔ ayiwa dugumisɛnnin kan carte d'identité de bɛ kɛ sababu ye min b'a to journaliste du k'a dɔn i ka dɔn k'a fɔ i ye maliden ye i tɛ kolokalama ye nka dugu taasira la a kɛmɛ ɲani ye kabini 100 minɛ fo ka n'a kɛ 1000 ye carte d'identité ni dɔw ta bannen dɛ dɔw bɛ kura ɲini na u dɛsɛ don k'o sɔrɔ ka da mun kan journaliste du k'a dɔn faama jumɛn bɛ carte d'identité ko kunna dɛ hadamaden kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten k'a fɔ de carte d'identité dɛsɛ bɛ Mali kɔnɔ nkalon sabula cakɛda min bɛ Mali carte d'identité dilan o de groupe Tomuta ye kabini san 1988 carte d'identité ma deli ka dɛsɛ hali fanga jugu tɛmɛnen n'o ye IBK ka fanga ye carte d'identité ma dɛsɛ journaliste du k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi sɛbɛnnikɛla ko carte d'identité 100 ani kɔ o dilannen bannen bɛ alu Tomuta ka ayiwa entreprise kɔnɔ munna faamaw gɛlɛya jumɛn b'u ni alu Tomuta cɛ yalima maakura ɲini dɔ de don wa journaliste du k'a dɔn ko nin kɛ bɛ jigitigɛba ye sɛbɛnnikɛla ko président Assimi Goïta a fɔra ko camancɛ fanga transition Mali kura journaliste du nin ma ɲi Mali kura la nin bɛ to a tiɲɛ min se jamana ɲɛmɔgɔw ma nin bɛ to a tiɲɛ min se i k'a dɔn gouvernement ma ani Assimi Goïta yɛrɛ a fanga ka bon journaliste du k'a dɔn carte d'identité kelen an bɛ donni min na ko bi n'i ma ɲɛ k'a fɔ i b'a sɔrɔ i k'a dɔn zani kelen don min bɛ bɔ n'i ma 2000 3000 bɔ i tɛ carte d'identité sɔrɔ Assimi Goïta dun bɛ Mali kɔnɔ a ko n'i bi bɔ Bamakɔ i bɛ taa Segu walima i bɛ taa dugu wɛrɛ la poste la journaliste du bɛɛ dun b'a dɔn carte d'identité yɛrɛ de tɛ yen maliden dɛsɛ don ka taa carte d'identité ta journaliste du k'a dɔn n'i ma 1000 i k'a dɔn 600 sara i k'a dɔn polisiw fana b'i jigin ka bɔ kari kɔnɔ ko carte d'identité t'i bolo nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min dɔrɔn ka bɔ la pièce kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma kabako Bugu Jara nin y'a ka sɛbɛn ye Bugu Jara ko fɛn min ye nin kamalen ye joni bila ko juguya wa fɛn min kɔni ye ɲinɛn don 100,000 ani 20 fɛn min ye bandiw ye olu filɛ ka na marifa da jɔ a la Bamako camancɛ la Lansara futɛni fɛ ka taa abord minɛ a la ka taa n'a ye 100,000 maa yɛrɛ n'o bɛ yaala duguba kɔnɔ o de kɛra dɛ 100 ani 20 1,000,000 tɛ dɛ 100,000 ani 20 1,000,000 ni 1,020 awɔ a y'a partager
ne kuma deli ka nin kuma ye mɛn o. k'a partage. la ilaha illa ɲɛma a y'a partage. mais yɛlɛ kuma ne ba sɔrɔ. suro ne ye nin bɛ suro i kɔrɔ de yan. walayi. n'an ko an bɛ nin kan mɛn na. denmisɛnninw ka telefɔni na ne ko nin fana ye mun kuma ye. ɲɛma a y'a partage. ne ko a y'a partage. naam. sɛbɛnnikɛla ko a ko min ka wari tara a tɔ de Ibrahima Basumu ko a ma yɔrɔ ale ye homme d'affaires ye an ka jamana in kɔnɔ tarata don utukalo tile 9 ale y'a ka coursier de ci ko a ka taa banki la ka taa wari ta sani a ka jigin sɛbɛnnikɛla ko coursier taara a ye wari ta n'o ye chèque ye a y'a touché 1,120,000 a ye message caman k'a fɔ n ye wari ta wari b'i kun a ko awɔ n ye wari ta fɛn min ye bureau kɔnɔna na banki bureau kɔnɔ jago carton kɔrɔ dɔ bɛ coursier sina k'o sama ka gwarala ka wari kɔni gɔndɛ k'a bila o kɔnɔ ka jago carton in don a kɔngɔn na a ko PDG ma n bɛ banki kɔnɔ yan na joona i kana wari kunbɛn PDG ko tuma an bɛ nale u ye ɲɔgɔn kunbɛn banki da la fɛn min ye ciden in ye a ye wari a bilalen jago carton kɔnɔ a y'a di a ka patron ma patron fɛnɛ dara wari bila a ka mobili o chaise sanfɛla na ka mobili da sɔgɔ. mais non mobili da sɔgɔlen ka seliji ta ko a bɛ Lansara seli banki yɛrɛ o parking kɔnɔ ye waati min a ye salamu fili ka kibaru filila fɛn min ye cɛ fila ye o sina ka n'i jɔ moto la ten marifa bɛ kelen bolo ko bɛɛ k'i da i disi kan maa min ɲɔngirilen don kaban a bɛ sujudi la o da ka bɔ a disi kan. 1,20,000 ne b'o ta ko misali yɛrɛ wa. ala yɛrɛ tɛ jigin i la o walahi ala tɛ jigin. i tɛ taa Lansara seli so. i tɛ taa Lansara seli so. Lansara yɛrɛ tɛmɛ man di. o yɔrɔ jigi tigɛra koyi. yɔrɔ jigi tigɛra. Jean Cicero wari sugu dɔw bɛ yen. a ma ɲi n'a sera o ma. banki ka mobili sécurisé in dɛ. olu furuko in dɛ. nɛgɛmaba in. voilà est ce que olu tɛ ci wa. olu de bɛ ci. bon olu bila u k'a donni ka na d'i ma bureau la walima i ka so. mais min f'i ye. mais c'est trop exposé. ne filɛ hali ni 100,000 bɛ ne kun ne ja ma sigi. hali ni maa ye ne ci 100,000 bɛ ne jukɔrɔ. hali ni fiɲɛ tɛmɛna ne kulo kɔrɔ ne bɛ se ka fɔ mun don. aw ma digi wari la o. Allah naam. sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye marifatigi ninnu ye u jiginen bɛɛ k'i da i disi kan bɛɛ y'i da i disi kan a ko fɛn min kɔni ye marifa min b'u bolo u nana ka na cɛ ka mobili a vitiri lajɛ n'u ko a la lowu u ye vitiri ci. u b'a kalama. u ye vitiri ci dɛ u ma ɲɛfɛta ci dɛ kɔfɛla a wari dan bɛ yɔrɔnin min na dɛ u ye yen yɔrɔ de ci ka sin k'u bolo don dɔrɔn ka jago karitɔ ta ka yɛlɛ jakarita kɔfɛ fiyɛ u taara ni wari ye. u ma minɛ. u k'u minɛ sɔgɔsɔgɔ. la hawla wala quwwata illa billah. Allah. sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɛ fɛn min ye avocatitigi dɔ fana ye o kun gangannen bɛ u ni caméra dɔ cɛ sabu banki ninnu da la caméra de surveillance bɛ yen avocatitigi dɔ sina ka n'i ganga yɔrɔ ka mobili yɛrɛ ni caméra de surveillance cɛ dɛ ko in ka kɛ walasa u kunkolo foto kana ye. o mobili yɛrɛ wa. o fiyɛ. o fana bolila. o fana dara. donc bɛnkan don. sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye ko in ye yɔrɔ kɔni a y'i bolo da kun ka kulekan kɔni tigɛ u bolila ka yɔrɔ min kɔni magoya u ye 14e arrondissement ye olu k'u ye enquête dayɛlɛ an bɛ don min na ko bi maa minnu ye ko in kɛ k'a ta don na utukalo tile 9 la ka n'a bila bi la maa kelen ma minɛ ɲɛ ma sɔrɔ ko la 1,20,000 bi taa fɔ bi. mais u bɛ minɛ. Allah nin bɛ kana wele sa. jɔnni. le sorcier du Mandé. L'épervier. Si jamais il est en service, ni fait ce que tu as comme Papa Mambi. Papa Mambi? Ah oui. Non. Ah oui. Beni, Ngosuku kwani. Auto Papa Mambi bolo. Mais ko utarakato nous kundara 5e arrondissement la politique dobi. Modibo Traoré Van. Ale fene Chouba ya ale. Mais sûrement c'est pas sur son territoire. C'est pas sur son territoire. Parce que comme ça ko fana territoire ko beni ka limitation de territoire ko do. mais ubi minɛ mbo ko ni vie dɛ kabi utukalo kile kɔnɔndɔ biya kile 19 ye kile 10 dɛmɛna 1,000,000 b'u bolo ɲama kɔni b'a sɔrɔ u y'u ku don ala k'a ye k'i kɛ pewu dɔɔni min sɔrɔ ye o tɛ se k'a bɛɛ don o dɔɔni min sɔrɔ ye i bolo don
mbi boni sɛbɛn mi n'u ka ma le soir de Bamako wula journaliste Seydou ngana Mamadi Foko Blendo journaliste Seydou ngi ka don ngana ye waati ye a ko directrice générale agence immobilière Bajalo Sar e ka do amenana ka do kaso la bole muso ka kaso journaliste Seydou ka do ningoyi a kɛra kɛcogo jumɛn na sɛbɛnkɛla ko a ko min ye dugukolo ko manga ya ti ba jamana in kɔnɔ nga min ye aywa Bajalo Sar e ka don abo dugukolo tigiw do u ni société Cissé immobilière olu de ɲɔgɔn sɔrɔ awa dugukolo dɔ la jɔnni sodi k'a dɔn ko in fanga bonyana sabula kiiri caman kɛra a la dakasaki caman kɛra a la jɔnni sodi k'a dɔn tribunal fɔlɔ min kɛra Bajalo Sar i k'a dɔn tiɲɛ duuru ma min kɛ haraba jɔnni sodi k'a dɔn yɔrɔ jɔlen maka manifɛ bɛɛ lajɛlen bi yen na société Bajalo Sar u sina ka n'u sen kari o so la k'a kɛ bugaw sabula ko gɔrɔsi b'u bolo o jugement grosse de jugement jɔnni sodi k'a dɔn nana yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen dakolondi k'a filenkolondi k'a fɛn bɛɛ ta mɔw ko min ye nin société Bajalo Sar a ɲɛma a n'a kɛ kan b'a da koyi maa bisira ɲɛ sabula Kati ani Kulukɔrɔ lamini na jɔnni sodi k'a dɔn dugutigi tɛ yen maire tɛ yen ani min ma kari ɲɔgɔn na dugukoloko la jɔnni sodi a bɛɛ lajɛlen bi to a ta la sɛbɛnnikɛla ko a kɔni nana kɛ muso ŋana Bayisa min kɔni fanga ka bɔ dugukoloko la jɔnni sodi nka n tɛ farako la o bi nɔbɔ u ni nin garilen ɲɔgɔn na n'o ye Cissé immobilière jɔnni sodi k'a dɔn olu fana ko k'u ti farako t'a dabila sabula a mana kɛ cogo o cogo kiiri fɔlɔ min kɛra se b'u ye ka kiiri wɛrɛ kɛ Seydou Kadou nana tabale gosi ka kiiri wɛrɛ kɛ min ye commune 6 n'a tribunal ye u nana wele dakɛ ye yɔrɔ Seydou Kadou kiiritigɛlaw jɔngwala ninnu kɔni ye kiiri kɛ kɛcogo min na maa bɛ se k'a fɔ a kɛra kɛcogo la yɔrɔ Seydou Kadou awa muso in a y'i sen don k'i bolo don ka taa ka segin kɛ yɔrɔ Seydou u nana ye k'a fɔ a jo t'a la sabula a yera k'a fɔ plainte dama min b'ale yɛrɛ kɔ k'a daminɛ Kulukɔrɔ ka na n k'i ɲininka ayiwa fɔ Kati yɔrɔ Seydou Kadou dugukoloko la titre foncier titre foncier a y'o yɛlɛma min ye forêt classée faya kɔnɔna na yɔrɔ Seydou yɔrɔ caman bɛ a kangara daw bɛɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen de laban nana wuli a nɔfɛ sa dɔɔni yɔrɔ Seydou Kadou kara nana wuli a dugutigiw fana caman de bɛ yen minnu fana tun b'a nɔfɛ Bajalo agent Bajalo Sar a yɔrɔ tɔgɔ de y'o ye n tɛ muso in tɔgɔ f'i ye o directrice a tɔgɔ bɛ yan n t'a f'i ye de dɔnni ayi n ka maa don awɔ n ka maa don ko ye Allah Nyamasa donne-moi des indices BS doa B S Odoa BS BDS Odoge Kafo Odo ale yɛrɛ ka dugukolo manga de ka ca kojugu je te donne des indices indice jamu dɔrɔn f'i ye pas f'i ye afɔ Semega boy a taara u ye nɛgɛ k'a kan anw ɲama bɔra la u ye nɛgɛ k'a kan an bɛ donni min na ko bi dankɔrɔba dalen bɛ musow ka kasomunba la sɛbɛnnikɛla ko a ko dugukolo ko manga n di fara la journaliste Seydou Kadou don dɔ la a bɛ dabiri da la a ko n'o tɛ min kɔni ye kiiri caman ye a y'o sebaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fo dɔw ko nin kɔni sebaba de b'a ye jamana ɲɛmaaso la nka a n'a bɛnɲɔgɔn de kuma bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula sababu kana ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le triomphe du Mali Masiriba n'o ye BSK ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko n'an ko BMSA maɲi banque wɛrɛ bɛ yen min fana n'o firilen bɛ maaw kan ale kɔni ta ye bɔsi tigila yɛrɛ ye ko min ma UBA banque UBA banque UBA banque kura in de ye Bank of Africa Mali UBA banque kura in de ye awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni muso ye a tɔgɔ de Aissata Kulubali bɛɛ ko a ma Bijou Siraba banque in kɔni u ka baarakɛla dɔ bɛ yen ko min ma ko Sangare kɔni taara ni Bijou ka miliyɔn 1 ye k'a salo ka bɔ a ka compte kɔnɔ Bijou Siraba kelen Bijou Siraba kelen min dɔ a bɛ fɔ awɔ an denkɛ in ka i buramuso kɔrɔ min ye buramuso kɔrɔ a ye kungo se n denkɛ ma o n ti yafa o t'ale o i buramuso kelen o tɛ Bijou ye o wa n ko ye Mama Sita de wa ne b'u bɛɛ kɛ kelen koyi o kɔlɔlɔ de ma yɛlɛ ne ni vieux-bilenw bɛɛ la wa ne ti ɲinɛ o tɔgɔ ko Mama Sita awɔ Mama Sita ka karatɔ yi Mama Sita ka problème de taara n'o ye kaso la e ni vieux an minnu y'an den wolo n'aw ko k'a b'a ko dɔ ka tɛmɛ anw kan n y'a fɔ n k'a ka ko in kɛ ne hakili ye
an ko an bɛ Sidiki Diagne da nu kan aw y'a nu kara nɔfɛ o Sidiki Jabate ba music ko kelen dɔrɔn ne ye n tɔɔrɔ a ko la Sidiki bɔra a ye bɛɛ fasa da ka bɛɛ remercier a ɲinɛna ne kɔ da filɛ Sidiki ka du filɛ ne ka carré filɛ a ɲinɛna ne kɔ non a ma ɲini ko sa anw de kumana fɛ o tuma a kɛlen ka ne ye a ko grand frère ko ɲinɛ ko n tan dɔɔni non i den don c'est notre fiston an den don wa an den de don ani ne den tɛ Sidiki ye ah non e mun don plus jamais encore non i den don sa bɔra ka faya la non anw de kangari da ye n ko a kana kuma foyi fɔ bilen a k'i da de latigɛ y'a sɔrɔ donc sûrement o de y'a kɛ a ma sɔn ka kuma o de y'a kɛ n'o tɛ an b'i fo k'i wala i y'i se kɛ ah non merci t'aw ka foli fɛ je m'en fous n den tɛ bi n den tɛ sini awɔ ayiwa naam u maa fila bɛ yen Sidiki ni Iba Wane ko ɲumanw kɔni ka ɲi u bolo i b'u ye ko taa muso ɲumanw b'u nɔfɛ wa muso ɲuman dun ni kungo ti ban u kɛra u fa de ye u kɛra anw ɲɛ dɛrɛ anw ɲɛrɛ furadama an bɛ ten koyi aw bɛ ten nkɛ playboy nkɛ aw ni Modibo Gossenw tɛ de awɔ ani Cheikh Umaru Jabatew ayi Cheikh Umaru t'an ka jɛ ale ɲɔgɔnna jelikɛ sabalilen de ye an damadɔ bɛ yen non anw kɔni anw ye bɔn ka turu de anw tɛ sɔn dɛ playboy anw ye playboy wa an ti bakoma Modibo Jabate b'a la an kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ yen n t'o f'i ye parce que e cɛ de bɛ i da ka fɛngɛ i dɔɔni b'a la Bagi Jabate ne b'a la Bagi b'a la n ka cɛ yɛrɛ b'a la jɔnni Sɛndege Tumani an tɛ sɔn dɛ jelikɛ kamalenba Cheikh Umaru ɲɔgɔnna kɔrɔkɛ b'a la Ablaye Jabate b'a la Ablaye Jabate ayi n tɛ Ablaye ka ko kalama komi ale fana mɛnnen bɛ kujalanfa in fɛ maa t'ale ka ko dɔn kana na woro binga dɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla ko a ko Bijou Siraba ni npogotigi Canaja ale taara ka taa UBA banque la ka taa compte dayɛlɛ fɛn min ye maa min bɛ yen Sangare o donnama kama $1,000,000 a y'o bila compte kɔnɔ u ye reçu d'a ma UBA ka bolofara min filɛ nin ye ACI la Palais des Sports kɛrɛfɛla la k'e yɛrɛ don Bijou kɔ donnen kalo damadɔ nana tɛmɛ a b'a ka munumunu salow la a hakili nana jigin ne ka wari dɔ bɛ UBA la i jɔn ka taa an ka wari ta a taara ka t'i sigi banque la ka chèque kɛ k'a da comptable kɔrɔ k'a ka wari de o ko e filila koyi e ye wari in da koyi wari ti a bilen o a ko ayi ne ye 1 million de bila yen ma foyi t'a la a ko machine filɛ 0 franc ne b'i ka compte kɔnɔ u y'a ta Sangare tɔgɔ in ye wari Bijou kɔ don o don kelen bɛɛ a ye wari in hako ka bɔ yen a bilara a kɔ don a ma minute 5 kɛ a ye wari in bɔ tuguni awɔ regarde des banques comme ça non mais nin bɛ se ka kɛ cogo di naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye muso ye a ma u tara o yɔrɔnin bɛɛ direction générale a ye plainte don yen enquête nana dayɛlɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a mɔmɔ fɛn min ye Sangare tɔgɔ in ye ka taa bolo d'a ka goro a jɔnna la a ye jɔnkala fɔ u m'a don kaso la a ko kɔni bɛ saratigiw non naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye UBA ye Banque United Bank of Africa Mali UBA a ko banque in kɔni a ka bolofara bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ minnu na a tɔgɔ ka di u ye maa minnu ta ka bila banque baara la Mali la yan yanda in kɔni o ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ Mali ka se Georges Seydou k'a dɔn joona i k'a dɔn waati kɔni gurunna Georges Seydou k'a dɔn jeunesse Dumazana nafaji denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ maa kelen ye don kelen k'o sugandi min ye sigida ye k'a fura k'a jɛ dimanche nata utikalo tile 21 Georges Seydou k'a dɔn kɔ dawolo minnu bɛ yen min ye Dumazana nafaji k'a kolongolo kana fo fajigilanfa in fɛ Georges Seydou k'a dɔn u bɛna wuli ka jɔ boloda ni k'a kɔnɔna bɔ k'a fura sabula jiba de bɛ sigi yɔrɔ in na ɲinan samiyaji cɛ ma fara i yɛrɛ kan n'i ma wuli ka jɔ boloda a bɛ kɛ degun ye o tuma maa minnu bɛ kɔ dawolo la Georges Seydou k'a dɔn ka wuli ka jɔ boloda denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ sow kɔnɔ bɛɛ ka bɔ ka far'u kan ni maa min bɛ se ka na ni dɛmɛ wɛrɛ ye a kɛra camion ye o a kɛra pigi ye o a kɛra pelu ye o Georges Seydou buruwɛti walima wari yɛrɛ nin bɛɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen ni ka kisi a bɛ kɛ sababu ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ma o kuma an ka foli b'o ye i k'a dɔn o y'a dɔn jeliw ta ye dɔnkilida ye ne ni n ka denbaya an n'u pasada ayi jeli ni pelu e bi dɔ di e ti pelu ta i bi dɔ di i bi dɔ di
bon an bɛɛ bi bɔ jisuma sɔngɔ ayi ayisa kana bɔ sa ne ni n denw bi damani ta ka bɔ ka k'i maa bɛɛ la bɔ kɛnɛ ma ayi i ye min fɔ nin ye bɛɛ y'a mɛn bɛɛ bi bɔ a kuma bɛɛ ka bɔ ni yɔrɔ de di sa n'o tɛ ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni n'i b'a fɛ ka kunnafoni ɲini i bɛ téléphone ci 79 56 98 24 walima 96 23 11 40 i k'a dɔn u bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna an bɛɛ bɛ ye kɛnɛ kan inshallah Musa Yalikuye ko a den ni o ye Mampi Yalikuye san 45 a kɔrɔkɛ n'o ye Mampi Yalikuye san 45 mɔgɔ farilafin don a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ko a tunnen bɛ ni maa min ye cɛ in ye maa farilafinman don i ka kibaruya lase radio jɛkafɔ la walima i ka weleli kɛ 76 73 47 06 Jean Seydou k'a dɔn waati dafara an bɛ taa Sim Market i k'a dɔn immeuble Bama kan min ɲɛsinnen bɛ BMS ma an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin min ye ayiwa dumuni ye balo biscuit nɔnɔ fɛn o fɛn n'i b'a ɲini ko alimentation mina don nin bɛɛ lajɛlen bɛ Sim Market la dankɔrɔbaw bɛ wuli ka jɔ la waasa ACI kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ n'an tun bi ta in kɔni an b'a bila yan anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔnni kɔ ye sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukanw bɛ sigi sen kan n'olu wulila Ahmed Jakite ni Moro bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fana t'u ma du su in na sagi bɛ kɛ nin gafe kelen kan nka nɛgɛ ɲɛ 21 farikɔnɔjɛkɛlaw olu bɛ ye kɛnɛ kan ne ni lamɛnbaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ radio Macha FM na sini ni ala sɔnna 21h30 i k'a dɔn dabaka kɔlɔsili o jɛmukan kɛnɛ kan nka min kɔni ye radio jɛkafɔ ye ni ala sɔnna u ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche don bɛ min ye tuguni ko ka kɛnɛ dɛnɛn don sɛbɛnfɔlɔkuraw bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ ko k'o lakali inshallah Mamutu de bolo tun bɛ nɛgɛ la ka kunnafoni lase journaliste Seydou Kasoden Ngɔrɔ Daba Tunkara wa salam